Renouveau télé lajɛbaw ale ni Renouveau FM lamɛnbaw fo ka taa se Faranga radio ma ani sɔnjalen bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn ka kɛ ni bi tɛnɛ kalo tile 26 n'o bɛ décembre kalo kofɔ san 2022 min bi tali kɛ Renouveau matin na nin kɔni ye o kuru ŋɔni dalen bakɛnɛ sanfɛ walasa kunkanko kibaruya min bi tali kɛ kibaruya kɛcogo ɲuman na ka se k'o di aw ma lafiya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni gwɛlɛya ye o de kama bi sɔgɔmada in na an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn aw ka danaya la kunnafoni ko ta sira fɛ ni ka ɲɛsin aw ma an ka bi baaraw daminɛ cogo filɛ nin ye min bi tali kɛ nin sangani in kɔnɔna na Umaru Koyita ale bɛna ni ka na ɲɛfɔli kɛ an ye don kibaru kunkanko kibaruyaw la min bi tali kɛ Bamakɔ n'a tɔnkuduw la kibaruya min kɔni sira mɔgɔw kɔnɔ mɔgɔw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ o ko da la n'o bɔra Sori Ibrahim Diallo ka se ka jateminɛ kɛ sarabɛncɛw la taa ka segin bi cogo di ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kan sariya sunba a ɲɛbila sɛbɛn mun n'olu bɛ bolola bi ni maa caman bɛ ka a sidɔn dɔw yɛrɛ bɛ olu ye faamuyali sɔrɔ a la nanzarakan la nka anw bɛ walawalali dɔw ka a la bamanankan la mɔgɔw ka se ka faamuyali dɔ fara a dɔ kan n'o bɔra ye min ye fɔli duman ye o tɛna kɔtigɛ bi an y'an wasa don Fode Kuyate la an ka wuli ale bɛ an nisɔndiya n'an bɔra tuma min na an bɛ sɔrɔ ka taa sugu kɔnɔna na ka sɔrɔ ka na cogo tako filanan na Alexis ma sɔn fɛn min ma o bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko kan fo ka taa se aw daɲɔgɔn la a ka kɛnɛya pala kɔnɔ bi fɛn jumɛn de bɛ ani dɔgɔtɔrɔ jɔn bɛna kuma an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko kan n'a bɔra tuma min na min ye dɔw ma welelen an bɛ o wele k'ale bisimila ale ka se ka hakilina di an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bi dɔw ma welelen Abdulayi Fofana ye min ye kasobon kɔlɔsibaw olu ka lafasajɛkulu min bɛ a yɛrɛ ye UNTM kɔnɔna na o ma ɲɛmaa don u bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye u yɛrɛ ka lafasajɛkulu kun ye baarabila ŋaniya mun siri a bɛɛ lahala min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kan min ye don fɔli duman filanan ye u bɛ tali kɛ Segu Kuyate ka ale ka fasanjarabi ale b'a nisɔndiya ni o ye n'o bɔra ye walawalali kɛnɛ bɛ sigi nka maa min bɛna o kɛnɛ sigi o ye Umaru Baro Sidibe ni jateminɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn min n'a tɛgɛ nɔ bila kɛra an ka jamana ɲɛmaaw ni kulu marifatigi dɔw fɛ n'a kɛra Alize dɔw kɔni yɛrɛ fosi ka bɔ a la olu yɛrɛ minɛ ka da kun jumɛn kan Umaru B Sidibe bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kan nin kɔni ye bi baabu bɛna boli fɛn mun kan ani kibaruya bɛna tɛmɛ sira min fɛ nin ye o kɔni ye an bɛ taa nin waati in na don kibaru nɔfɛ Umaru Koyita. Umaru Koyita Segukaw ka Umaru i ni sɔgɔma. Lamsa. Baasi t'i la kɔni. Baasi tɛ alhamdulilayi yɛrɛ dun. Baasi tɛ n bɛ Ala fo. Bi ye ntɛnɛn sɔgɔmada ye n b'a dɔn i wuli cogo ɲɛna. N bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn. Alhamdulilayi. Ayiwa Umaru n'a fɔ maa caman bɛ a kalama cogo min na min ye Fanta Tumota ale ni Isa Kaba olu kɔni bɛ la kɔni waati in na o kama an kɔni min na ni ka na o nɔrɔ bila ka se ka baara kɛ bonya ni karama kɔnɔna na ɲɛb'a la fana e ye ka don kibaru segin a pala falen don bi an bɛ se ka segin ni fɛn jumɛn y'i bolo i bisimila. Lamsa i y'a fɔ cogo min na don kibaru ale palanfalen don kosɛbɛ kunnafoni caman b'an bolo an bɛna minnu lase an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma o la bakuruba saba bɛ an bolo min bɛ tali kɛ fɛn min kɔni an balima kerecɛn minnu b'an fɛ yan nɔ olu ka seli kɔni ni o ye Noël seli o la ɲɛnamana ka bɛn kunun o dimanche ma o bɛ an bolo an bɛna da don o la ka fara o kan M5 kan ko olu M5 Malikura ani ka taa se cadre d'échange des partis politiques ko olu kɔni ɲɔgɔn dɔ kɛ ka bɛn sibiri don ma ka fara o kan kunnafoni caman Lamsa an bɛna da don bɛɛ lajɛlen na ko walawala ni awa Tafili Ture ala ka yamaruya an b'a dɔn aw ka ca bi maa minnu bɛ yen nɔ faso baarakɛlaw la bi kɔni baara tɛ jamana ka tɛmɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye bi kɔni baara tɛ jamana kɔnɔna na an b'a dɔn caman bɛ yen nɔ maa minnu solila k'u sɔgɔ ana walasa ka se ka kunnafoni kunfɔlɔw ka olu sɔrɔ an b'a fɔ ko aw ka bisimila Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kunkanko kibaru o kɔnɔna na i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na fɛn min kɔni ye ka bɛn décembre kalo tile 25 ma o kɔni bɛ bɛn kerecɛnw olu ka seli ma seli min ni o bɛ ɲɛnamaya ni o bɛ Noël seli o kofɔ o kɔni ɲɛnamara an ka jamana kɔnɔna na fo ka se diɲɛ fan caman wɛrɛw ma a waleyaw kɔni kɛra wa ɲɛnajɛw kɔni kɛra ka se yɔrɔ caman fɛ ani ka taa se kerecɛnw ka
maa minnu bɛ an fɛ yan nɔ u ye wulikajɔ caman kɛ ani ka se seli caman ma ka ala deli ka kɛ gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na olu bɛ se ka wuli don nataw la an bɛna an da don o kunnafoniw na ka olu se an ma ka fara o kan fɛn min kɔni an y'a fɔ walasa cogo min na gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o kow la min bɛ tali kɛ cadre d'échange des partis politiques ani ka taa se min kɔni ye M5 Malikura olu kɔni ye kɛnɛ dɔ sigi sibiridon walasa ka se ka kuma jamana gɛlɛyaw kan ani u bɛ se ka wulikajɔ minnu kɛ walasa cogo min na ka se ka o gɛlɛya ninnu lawuli o hukumu kɔnɔna na damagara kuma caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Ivoirien ka finitigila ka 46 min ni o kungɔn kibaru bɛ ka fara o kan min bɛ EJ ale sigili ko kungɔn kibaru ko fɔ fo ka taa se kunnafoni caman misɛnnin wɛrɛ ma u damagara nin bɛɛ lajɛlen na Amadu Jara ale kun bɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Frankan parti politique jɛkulu bɛ n'a bɛ wele cadre des partis et regroupement politique olu b'u ka baaraw la n'o ye ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni jamanaden bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔna na o ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin comité stratégique M5 RFP Malikura maaw ma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔnɔna na cadre ɲɛma a ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen wele kɛrɛnkɛrɛnnenya na min bɛ tali kɛ Frankan koɲɛw kan. ka sigi dɔ kɛ pour que bɛɛ ka se ka hakilinata fɔ solution bɛ sɔrɔ jamana ka gɛlɛya in kɔnɔ jamana a kɛra sécurité gɛlɛya o a kɛra politique ko gɛlɛya o a kɛra institution ko gɛlɛya o an ka se ka solution so kɔnɔ et que maliyɛnw ka se ka sira kelen ta ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ jamana ka lafiya. lajɛ in kɔnɔna na min bɛ tali kɛ lakanako koɲɛw kan o kumaw olu fana fɔla. n'i y'a lajɛ an y'o fɔ an y'o tɔmɔ hali sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔba dɔ de ka kumakan kɔnɔ mun ye kɛlɛ kɛ Faransi contre la ka gagner ka kɛlɛ kɛ Américains contre la ka gagner o kɛra Vietnam Général Giap a bɛ mun fɔ a ko ale ka sɔrɔdasiw n'i ye cogoya si la n'i ye sɔrɔdasiya kɛlɛ dɔrɔn ta u tɛ se Faransi la n'i ye cogoya si la n'i ye sɔrɔdasiya kɛlɛ dɔrɔn ta a minɛn t'u bolo a dɔnniya t'u la a fanga t'u la a nafolo t'u bolo u tɛ se Amérique la mun ale ser'u la a ko ale ye kɛlɛ k'a ta ka bɔ sɔrɔdasiya kɔnɔ ka jamana ka lakanali ka kalifa jamanadenw na ni sɔrɔdasiw ka dɛmɛ ale ka sɔrɔdasiw b'a ka jamanadenw dɛmɛ de u k'u yɛrɛ lakana a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an k'a kɛ i ko cercle o cercle a b'a fɔ aw cercle nin aw ka mɔgɔ 4,000 di ou bien mɔgɔ 5,000 n bɛ sɔrɔdasi 400 500 d'aw ma u bɛ sigi aw kɛrɛfɛ u b'aw dege kɛlɛkɛcogo la marifaw bɛ d'aw ma an b'a fɔ aw ka taa yɔrɔ jan dɛ aw fa n'aw ba minnu bɛ aw muso n'aw denw bɛ aw ka foro n'aw ka baganw aw y'u lakana ni sɔrɔdasiw b'aw dɛmɛ kɛlɛ kɛcogo la olu bɛ yɔrɔ dɔn u ka so don baloko t'u la u bɛ wula kɔnɔna dɔn u bɛ fɛn bɛɛ dɔn u yɛrɛ sigilen bɛ ka tenku ɲɔgɔn na donc u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛlɛw kɔnɔ a ko n'i y'o kɛ sisan diɲɛ sɔrɔdasi si tɛ se i la. a yɛrɛ ka fɔ ko comité stratégique M5 RFP Malikura ani cadre maaw ko walasa cogo min na Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ a ka bɔ a kɔnɔ ko a tɛ ɲɛ fo bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan. Cɛkɛda min bɛ an fɛ yan nɔ ni ale sigimɛ taa ni ka segin kɛbaw olu kama ni a bɛ CMTR ale kɔfɔ a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ye jabala kura sɔrɔ u yɛrɛ la ka tɛmɛ ni u ka baaraw cogoya ye jumadon u kɔni ni jabala kura in a dayɛlɛ min kɛra commune D yɛrɛ kɔnɔna na ni a kɛra ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ taa ni ka segin kungɔn kibaru ma ani yɔrɔkow ma ni o bɛ madame Danbele Madina Sisoko ale kɔfɔ baaraw kɔni kɛra ale ka yamaruya kɔnɔ an ka ciden min tun bɛ o ye Bakari Sidibe a ye min sɔrɔ an k'o lajɛ. Ni sokura mu jɔlen filɛ nin ye n'a bɛ tali kɛ conseil malien des transporteurs routiers maaw ka jabala kura la a baara bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kan ka kɛɲɛ n'u ka ɲɛmayaso ka wulikajɔw ye a n'a kɛ sababu ye don n'a nataw la ka yɛlɛma caman don u ka baara taabolow la. an kun bɛ yɔrɔ min na fɔlɔ an kun bɛ lɔnse de la kalo kɔnɔ an kun bɛ min sɔrɔ an de b'a hakɛ dɔn san kɔnɔ an kun bɛ miliyɔn 10 ko de sɔrɔ lɔnse la mais ala y'u donni bɔ an kunna bi donc o ye belebele an bɛ dugawu kɛ an bɛ foli kɛ ka barika dɔ kɛ ala ye. Donc a sɔrɔ an ka mandat kɔnɔna de fana na an ka mandature kɔnɔna na san 5 in kɔnɔ an y'a ɲini ka fɔ vraiment ni ala m'an dɛsɛ fewu an bɛna fɛɛrɛ kɛ ka so kɔni jɔ mobilitigiw ye an bɛ se ka min jira hali n'an tɛ yan don min an kɔmɔgɔw la k'a fɔ an sera an garisɛgɛ kɛra nin de an ye nin jɔ k'a d'u ma donc n'anw to yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ na an kɔ olu fana bɛ baara k'a kɔnɔ a bɛ taa Bamakɔ dɔrɔn tɛ koyi an y'a kanu k'a jɔ Mali région kelen kelen bɛɛ la Kayita an y'o terrain sɔrɔ Sikaso ta fana o terrain sɔrɔla yɔrɔ caman ta terrain sɔrɔla ka ban mais an bɛ wari ɲini de la sa ka wari fara ɲɔgɔn kan ka bureau jɔ kelen kelen bɛɛ la comme chambre de commerce bɛ cogo min an fana ka bureau régional bɛ kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen. Danbele Madina Sisoko n'ale ye ministre des transports et des infrastructures ye a ye weleda nin kɛnɛ in kan ka ɲɛsin CMTR tɔnden bɛɛ lajɛlen ma walasa u ka jabala kura in ka kɛ bɛn ani kelenya so ye. So min jɔlen filɛ so in jɔra an bɛ tila ka dugawu kɛ
ala k'a kɛ kelenya so ye ala ka kelenya kumaw fɔ a kɔnɔ ala ka bɛn kumaw fɔ a kɔnɔ ala ka jamanajɔ kumaw fɔ a kɔnɔ u yɛrɛ bɛ baara min na o taaɲɛ kumaw ala k'olu fɔ a kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la an b'a ɲini u fɛ u ka fara an kan u k'an dɛmɛ an ka jɛ an ka Mali an ka a dilan bɛɛ ni jɔyɔrɔ don ni aw taara minɛnw ta sɔngɔ duman na ka na di maliyɛnw ma maliyɛnw k'a sɔrɔ a y'a jɔyɔrɔ fa ni faso dɔ ye seli ou bien aljinɛ ta ye n'i ye fɛn la sama ka bɔ dugu wɛrɛ la ka na di mɔgɔw ma ala bi aw fana baraji o la donc an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Ni jabarla kura in kulumbu karli n'a yɛrɛ jɔlen don mètre carré 1020 ani murumuru 5 la ni biro 26 bɔɲɔgɔnko b'a kɔnɔna na ale musaka taara i jɔ sefa wari miliyɔn 500 a n'a kunkan fɛn na munumunu salo nin cakɛda in kɔnɔna na olu ye dansigi nin kɛnɛ in na. kunnafoni ko nasira la alisa an bɛ to siraba ale kunnafoni na fɛn min kɔni polisi ɲɛmaaya so ni o bɛ direction générale de la police nationale ko fɔ olu kɔni bataki dɔ bila bataki min ni o bɛ tali kɛ bolimafɛn kumabaw olu ka taanikɛsigi la an ka dugu kɔnɔna na ka tɛmɛ ni o bataki in kɔni ye fɛn min ye directeur polisi ɲɛmaaba ale kɔni bɛ kunnafoni lase directeur minnu bɛ région kɔnɔna na ani ka taa se commandant de groupement de sécurité routière ani ka taa se unité spéciale d'intervention ma ka u kunnafoni min bɛ tali kɛ bolimafɛn kumabaw olu ka taanikɛsigi la an ka dugu kɔnɔna na a bɛ a jira k'a fɔ ko k'a daminɛ décembre kalo tile 25 la ko fɛn min kɔni bolimafɛn kumabaw ye ko olu yamaruyalen don ka boli dugu kɔnɔna na ka taa nɛgɛ kanɲɛ 27 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 5 ni o ye sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 5 waatiw ye ka tɛmɛ ni o bataki ye a kɔni b'a jira k'a fɔ ko ka waleyaw bɛɛ lajɛlen ta ka olu bila sen kan walasa cogo min na ni sariya min talen filɛ ale bɛ se ka bato cogo min na nin sɛbɛn kɔni na bolonɔbila kɛra fɛ polisi ɲɛmaa fɛ ni o bɛ inspecteur général Suleymana Traoré ale ko fɔ. kunnafoni ko nasira la alisa saniya ani bɛsɛya ka se k'o kɛ an ta la ye fɛn min kɔni jɛkulu min bɛ ni o bɛ consortium sigida yiriwa ale kɔfɔ ale kɔni ye sibiridon ta min kɔni yirimajɔ ale échangeur ka saniya wale dɔ sigi yen nɔ ni o yɛrɛ bɛnna u ka baara dɔ doni baaraw ma ni u yɛrɛ y'a wele bonjour Bamako 2023 dans la propriété ni o bɛ tali fɔ ko Bamako ka don san 2023 kɔnɔna na jɛya kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na ni jɛkulu mɔgɔw kɔni ka hakilila de ka se ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ min ye Bamako ale bɛ se ka saniya ka ɲɛda kura di a ma cogo min na an ka lasiw lamɛn. Ni u ka furannaw ye u bolo ni muso ninnu ani ka fara sifinnakaw kan olu kɔni nana ka na yirimajɔ ni échangeur kura min jɔra yan nɔ ka se ka o gitɔrɔndaw la saniya ka tɛmɛ ni u ka hakilila min bilala sen kan ni o ye Bamako san 2023 saniya kɔnɔna na ni jɛkulu in kɔni bɛ fɛ k'i jɔyɔrɔ fin fasojɔ la. Bi filɛ nin ye yirimajɔ bi yan Musabugu bi yan Mayanbugu bi yan Sokɔnɔgɔ bi yan Falajɛ bi yan a bɛɛ de bi yan commune 5 mɔgɔ dɔw fana représentant bi yan donc o bɛɛ de bɛ consortium kɔnɔna na donc an nana bi ka na tɔn di a k'a yira faso mɔgɔw la président n'a ka ministère bɛɛ k'a yiru la musow de ta ye sanuya ye donc u ka an dɛmɛ u k'an dɛmɛ an ka nin baara la. N'a ye dɔgɔkun 2 tɛmɛnen na jamana ɲɛmɔgɔso yɛrɛ wulila k'u cɛsiri ko fo Bamako ka jɛya ni ɲɛmɔgɔw wulila k'u jɔ ko Bamako ka jɛya an muso an m'an ka sigi dɛ bari ka kɔrɔ laada yɛrɛ sira fɛ saniyali o ye muso de ka baara ye. waleya foyi man ka to kɔ walasa Bamako ɲɛda ale bɛ se ka jɛya kura cogo min na ka tɛmɛ ni o hakilila ninnu ye ni maa ninnu kɔni weleweleda kɛ jamana ɲɛmaaw ma ani ka taa se jamanadenw yɛrɛ ma. mais ministère ye tɔn di olu la olu ye min kɛ donc an bɛ k'olu dɛmɛ u ka baara de la a k'o fana welewele kan lase ministre ma ko ministre ye tɔn min di ale yɛrɛ ye échangeur jɔ muso an bɛ se ka min kɛ o y'a furanin de o donc anw de nalen filɛ bi k'a ka baara tɔ lase mais an bɛ wele bila musow bɛɛ lajɛlen ma u ka fara an kan mɔgɔ kelen tɛ se ko la dɛ consortium sigida yiriwa kelen tɛ se fo communauté musow bɛɛ muso tɔn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u ɲɛsinnen bɛ saniya ma an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka wuli an ka fara an ka faamaw kan an ka se ka dugu la saniya. ni jɛkulu min yɛrɛ ni o ye consortium sigida yiriwa ye ale kɔni bɛ fɛ ka nin hakilila in kɛ ka taa jamana fan caman wɛrɛw kɔnɔna na don nataw la. ka tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa kalo kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ ni o bilalen don kɛnɛya sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na fɛn min kɔni ye sibiridon décembre kalo tile 24 kɛnɛ dɔ kɔni sigira min ye joli di baara ye ka bɛn mobitikaw olu fɛ ma nin waleya kɔni ka tɛmɛ ni a kɛbaaw ka hakilila ye a kun de walasa cogo min na ka se ka joli ka o di ka bila kɛnɛyasow la walasa maa minnu bɛ ni gɛlɛya olu sɔrɔ olu bɛ se ka joli sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na a bɛ kɛ sababu ye fana ka se ka kunnafoni di min bɛ kɛ sababu ye joli di ka ɲɛfɔli kɛ
ale nafa kan ka dugulamaw wele u ka se k'u sen don nin baara sugu ninnu na an ka jɛ an ka lase lamɛn Musa Traoré ale ka ɲininen don baɲumankɛ joli dilaw olu ni Haut Conseil islamique olu ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ka fara marabolo kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ kan olu ye jolidiba dɔ labɛn ka bɛn sibiridonya ma décembre kalo tile 24 san 2022 joli minnu bɛna ɲɛsin hôpital Sominɛ Dolo ma nin baara in dabɔra walasa sigida kɔnɔ mɔgɔw olu yɛrɛ bɛ se k'a faamuya cogoya min na ani ka se ka joli di k'o nafa dɔn ne ni activité in ye n'o ye jeli di ye parce que ale an yɛrɛ bolo ale de y'a activité yɛrɛ la belebeleba yɛrɛ parce que ale bɛ mɔgɔninfinw ni de lakana donc ni jeliko dɛsɛ bɛ yen fo k'a bɔ adamaden dɔ de la a ka kɛ adamaden na maintenant ni mɔgɔw yɛrɛ wulila ka n'u yɛrɛ jeli di o ko kama donc an tɛ se ka o ko ta k'o bila kɔfɛ an ka partenaires fana bɛ yen n'o y'an ka partenaires techniques et financiers ye olu ye dɛmɛ don an ma wari fara u yɛrɛ bolo u fanga kan c'est-à-dire physiquement u y'an dɛmɛ wariko fana la u y'an dɛmɛ walasa an ka se ka nin moyen lawaleya o la sa an tɛ se ka kuma n'i ma o fana fo gouverneur ka lasigiden min tun bɛ kɛnɛ kan ale ni hakilinanta in fo kosɛbɛ ka tila k'a yira k'a fɔ ni jolidi min filɛ nin a bɛna kɛ sababu ye ka ninnu lakisi ani ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin banabagatɔw fana ma an bɛ se ka message mun di mɔgɔw ma u ka dɔgɔtɔrɔso magɛrɛ u ka taa jeli di minnu ka kɛnɛ kosɛbɛ u k'u ka jeli di u ka sɛgɛsɛgɛ u k'a di pour que ils puissent sauver des vies o ye fɔlɔ ye minnu b'a la k'a di a bɛ yen mɔgɔ volontaire bɛ yen mun b'a di o mɔgɔ u ka dɔgɔ dɔɔni dɔw ka fara a kan n b'a ɲini mɔgɔw ka taa dɔw ka fara a kan ni jolidi baara min kɛlen filɛ nin ye Mopti a kɛra yɔrɔ 2 la hôpital Sominɛ Dolo kɔnɔ ale ni Haut Conseil islamique olu jabala la a bɛ don kalo baara bolodalo i n'a fɔ an tun y'a ɲɛfɔ aw ye cogo min na min ye kasobon kɔlɔsibaw ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye lafasa jɛkulu ye n'a bɛ a yɛrɛ ye UNTM kɔnɔ o ma ɲɛma n'o bɛ secrétaire général ko fɔ lieutenant colonel Abdoulaye Fofana an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na nɛgɛjuru sira fɛ Abdoulaye Fofana i ni sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma. Somɔgɔw bɛ di. Hɛrɛ dɔrɔn. Basi t'i la kɔni. Foyi tɛ na hɛrɛ. Ayiwa i bisimila renouveau jabarani sanfɛ. Alhamdulilayi alhamdulilayi. An bɛna kumaɲɔgɔnya boli fɛn min kan o bɛ tali kɛ aw ka baarabila kunkanko kibaruya la. Baarabila min n'a y'a baaraw sigi sen kan. Yalima a la kumabaw tun ye fɛn jumɛn ye baarabila in kun tun ye fɛn jumɛn ye ɲɛfɔli k'an y'a ko kan. D'accord donc n b'aw fo ka waleɲuman dɔn. O diyara n ye. Aw ka télévision so a mɔgɔw a ɲɛmɔgɔw a n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen. N bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka an baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo. Bisimila. An bɛ dugawu kɛ ɲangata min binnen don an ka jamana ka yarabi ala ka jɔnni ka bɔ an kan. Ami. Finitigi minnu tora kɔrɔn fɛ halisa mankan in na kɔrɔn ni cɛmancɛ ani fan bɛɛ lajɛlen ani siviliw minnu tora la yarabi ala ka u da aw sumaya. Ami ami. Mabagatɔw ala ka nɔgɔya k'u ye. Amina ami. Alhamdulillah. Donc ne tɔgɔ inspecteur principal des services pénitentiaires Abdoulaye Fofana. Ne ye secrétaire général ye Kasogo surveillant de prison ka syndical n'a bɛ fɔ ma ko section syndicale des surveillants de prison UNTM. Ne y'o secrétaire général ye nka an bɛ synergie kɔnɔ. Ayiwa bisimila. Synergie des sections syndicales des surveillants de prison. Voilà donc synergie ye syndicat en syndicat saba de. Kasogo nka ka syndicat n'i y'a fɔ ne yɛrɛ b'a la UNTM ani CDTM ani CSTM. Donc a bɛ waati dɔɔni bɔ sisan an y'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa fangaw bɛ jɛ ka kɛ fanga kuluba kelen ye. Ayiwa. Walasa laɲini minnu b'an bolo Kasogo gardi yɛrɛ hukumu kɔnɔ olu dɔw bɛ se ka sabati cogo min na. Effectivement i ka ɲininkali a diyara n ye. Yadɔ a bɛ san 2 wala san 1 ani dɔɔni bɔ sisan Kasogo gardiw an ka kumaw tun ka ca kosɛbɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ani fan caman fɛ. O sababu kɛ an ka baara in baara min don baara nɔgɔman tɛ. Ayiwa. Bon ala nana latigɛ laɲini dɔw jɔn ko a la u sabatira. An yɛrɛ an bɛ transition mɔgɔw fo kosɛbɛ kosɛbɛ o la. Ayiwa. Laɲini dɔw sabatira. Bon mais baara in a ma dafa kosɛbɛ. Ayiwa. Baara in ma dafa kosɛbɛ an kɔni tun y'a ɲini nin wagati na waati dɔw la an tun ye a kow ɲɔngiri. Ɲini ninnu ɲinini ɲɔngiri. Ayiwa. Bon k'a sababu kɛ jamana yɛrɛ n'a cogoya ye dɔɔnin.
bon ala y'a kɛ an ye makɔnɔni kɛ fo ka dɔ kɛ bon kɔsa in na an kɔni ko bon an ye baara dɔw kɛ an ma girin ka gɛrɛfu nin kɛ an kunfɛ tan bon an kɔni ye lɛtiri caman ci bataki caman cira famaw ma ministère de la fonction publique bon jama ma ko ministère an kɔni y'a yiru la k'a fɔ vraiment an bɛ yɔrɔ min na sisan an muɲuna ka caman kɛ k'a lajɛ vraiment an ka laɲinibaw tɛ kosɛbɛ u tun bɛ se ka latimi cogo min na quoi. ala kumaba ye jumɛn ye laɲini la kumaba ye jumɛn ye. voilà bon laɲini ala kuma laɲini zena laɲini ye laɲini fila de ye. bon laɲini fɔlɔ o ye an b'a fɔ min ma ko giri salariat de n'u ye olu uniformiser waati dɔ la. awɔ. I y'a faamuya bala traitement salarial ninnu position de b'o kɔnɔ dɔɔnin quoi. sarako fan fɛ. sarako fanfɛla fɛ. bon voilà donc an kɔni tun y'o o de laɲini. bon ani an ka heure supplémentaire pour. ayiwa. an b'a o point fɔlɔ in yɛrɛ an ko rectification c'est-à-dire du décret. numéro 2021 du 28 septembre déterminant les modalités de transposition dans la grille unifiée des personnels élevant des statuts des fonctionnaires de l'État, des collectivités, et en tout cas des statuts autonomes des militaires au profit des surveillants de prison. Voilà, donc on fana mo o cɛ kuru kɔnɔ. Aw ka se k'aw yɛrɛ ye minɛn kelen kɔnɔ quoi. Voilà, donc sarako ka fan fɛ. an fana ta unifiera. I y'a mɛn dɛ mais an ko ka rectifier. An ko ka rectifier parce que fili dɔw sɔrɔla a kɔnɔ quoi. Ka a taabolo lajɛ ka lakilen cogo di. Voilà, grille unifiera. Donc yaro grille unifiera ni hakina min tɛna da dɔw la c'est pour que vraiment ni diplôme bɛ minnu bolo olu ka diplôme u ka surunya ɲɔgɔn na minnu bɛ baara suguya kelen na u ka baaraw ka surunya ɲɔgɔn na. U ka saraw ka surunya ɲɔgɔn na. Maintenant grille unifiée in na problème kɛra o kɔnɔ dɔɔnin an fanfɛla fɛ. Ayiwa bisimila. I y'a mɛn dɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ an tɛna don détail dɔw la parce que grille nin kɔni unifiera. An ka sɔrɔ gardiw bon on a été lésés. Ni a mɔgɔ ti i sanga da mɔgɔ wɛrɛ ma parce que n ka cogo tenitigiw bɛɛ tenitigi mais u ka mission tɛ kelen kosɛbɛ. Ayiwa. Dɔw bɛ baara la dɛ u bɛɛ bɛ baara an bɛɛ lajɛlen bɛ baara dɔ la. Bon n'i y'a ta k'a lajɛ an ka sɔrɔ gardiw de kɛra bolo kɔfɛfɛn ye a ko la dɔɔnin. Bisimila. Donc an ko u k'o yɔrɔ de lajɛ. Unifié min adaptera anw na u k'a lajɛ anw léselen don sira minnu fɛ bin kelen don an ka sira minnu fɛ u k'o corriger. Bon o ye point fɔlɔ ye point filanan o ye heure supplémentaire yarɔ ka sɔrɔ gardiya kɔni baara jigin t'ale la. I b'ale baara la su fara tile kan. Ayiwa. Donc heure supplémentaire ko dɔ o tun an tun bɛnna kabini 2021 u tun ko k'u bɛ olu ta en compte. Nka o ma se ka lawaleya. Ayiwa. Bon maintenant an n'u sigilen kumana sigi la tɛmɛnen an kɔni an ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa grève in kana bɔ cogo min na parce que grève in daminɛna le 19 ka kuncɛ le 24 tile dugu dun tɛnɛn k'a daminɛ tɛnɛn fo juma tɛmɛnen. Ayiwa. Bon maintenant ala ma se ka labɛnw sabati an kɔni wajibira ka taa grève la. Voilà o de don ala sago i sago. Aw taalen baara bila in na yalima aw ka tɔnden bɛɛ lajɛlen y'a yɛrɛ y'a kɔnɔ. O ye wajibi ye o tɔnden bɛɛ y'a yɛrɛ y'a kɔnɔ o parce que k'a daminɛ Bamako kaso bonba la boli ninnu ani an ka pénitencier agricole ani Mali région ni cercle ni hali arrondissement ni kaso bon bɛ yen bɛɛ y'i jigin a kɔnɔ. Ayiwa. Ala sago i sago. O baarajo tɛmɛnen kɔ yalima a ka laɲini ye jumɛn ye don n'a nataw la. Bon n'ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔnye dɔ kɛ bi. Ni ala sɔnna an b'o kɛ an ka direction yɛrɛ la Bamako yen bi 15 heures yan fan fɛ. Bon maintenant an bɛ grève évaluation kɛ k'a lajɛ. Donc minnu marchera minnu ma marché. Bon komi grève in kɔnɔ waati kɔnɔ an ye coup de fil dɔw sɔrɔ an ye bon mɔgɔ dɔw gɛrɛla an na. Halisa an kɔni da yɛlɛlen ninnu pour les négociations parce que jamana mago tɛ nin fɛn ninnu na nin wagati in na quoi. Ayiwa. Parce que ka sɔrɔ baara min don baara nɔgɔman tɛ.
mɔgɔninfinw de b'an bolo k'u kɔlɔsi donc olu ka hakɛw ka kan grève fana o fana ye droit dɔ ye bon jamana fana bɛ position min na sisan bɛɛ b'a dɔn a ma nɔgɔn donc anw tɛ syndicat ye minnu bɛ taa i n'a fɔ syndicalisme ka kɛ baganya kɔnɔ o t'anw ka laɲini ye an kelen bɛ ka nin hakɛ ninnu an kelen bɛ ka nin fɛn ninnu bɛɛ jateminɛ ne b'a to yɛrɛ an bɛ ka taa nin cogo la a kɔni ka d'an ye faamaw ka an lamɛn vraiment don nataw la pour que vraiment nin situation in ka se ka ɲɛnabɔ pewu. A diyara n ye kojugu aw yɛrɛ ka tɔn a fari bɛ cogo di a bɛ gɛjɛgɛjɛ wa. Oui, alhamdulilayi an bɛ yen dɔɔni ayiwa n'Ala sɔnna an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Abulayi Fofana. Merci bien. Ne tun ye kasobon kɔlɔsibaw olu ka lafasajɛkulu min bɛ a yɛrɛ ye UNTM kɔnɔna na o ma ɲɛma ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye baarabila min kɛ a kun ye fɛn min ye ka ɲɛfɔli kɛ o ko kan laɲini ye fɛn min ye ka caman fɔ o ko fana kan sisan ani Umaru B Sidibe baro an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ aw ye cogo min na min bɛ tali kɛ jɛkulu la kɛrɛnkɛrɛnya kulu marifatigi dɔw olu kɔni y'u yɛrɛ minɛ ka bɔ baara min bolo min n'o kun kan ka sigi baarabolo min n'o o bɛ tali kɛ kɔlɔsili yɛrɛ kadara kɔnɔna na n'o bɛ jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan anw ka gouvernement fan fɛ ani kulu marifatigi minnu murutila ni ka tigɛnɔbila kɛ k'olu kɔni y'u yɛrɛ minɛ mun kama an bɛ taa a ko nɔfɛ Umaru B Sidibe an n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan. Umaru Baru Sidibe i ni sɔgɔma. Lamsa baasi t'i la kɔni an b'i fo o diyara ye ka filɛbagaw fo o diyara ka lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo ka Isa Kaba ani Tɔmɔta k'u bɛɛ lajɛlen fo an b'a dɔn nin waati in na u bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔ la diɲɛ fan dɔ fɛ. Ayiwa ala ka jaka dama Umaru i ka dɔn min ye i ka dɔn Umaru tɔgɔ fila Sidibe ni Koyita est-ce que i tɛ kɛ sabanan ye filaniya fan fɛ barisa i bɛ to ka yala i bɛ fɛn dɔw kɛ n tɔgɔ la kuma dɔw la an mago de k'an bɔlen don ayiwa Umaru i ka dɔn an bɛna bi kuma se bolifɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔnɔni ka ɲi a tigi bolo a ka pan jɛkulu kɔni dɔw ye u yɛrɛ minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u ye bɛnkan sɛbɛn tigɛnɔbila kɛ nka u y'u yɛrɛ minɛ kun jumɛn na i bɛna ɲɛfɔli k'an ye o ko Lamsa an b'i fo i ka ɲininkali a nafa ka bon kosɛbɛ barisa Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi a fura dɔ hakili la bɛnkɛrɛw kan k'o ye tɛgɛnɔ sɛbɛn min bilara Mali gouvernement ni maa minnu tun ye marifa ta n'o ye groupe armé kɔrɔw ye olu ye bɛnkan sɛbɛn min kɛ 2015 n'o ye accord pour la paix issu du processus d'Alger hakili la maa caman y'a jira k'a fɔ ko walasa lakana ani bɛn ka se ka segin Mali kɔnɔ ko a bɛ passer o lawaleyali la an dun b'a dɔn a bɛ i n'a fɔ gɛlɛya bɛ o lawaleyali la bi hakili la jigin nin kalo in tile 20 fo ka se tile 21 ma kulu dɔw nin kulu n ye kulu minnu fɔ nin ye a maa dɔw farala ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen tɛ certains groupes signataires donc u bɛ cadre dɔ kɔnɔ cadre min bɛ wele ko CSP n'o ye cadre stratégique permanent hakili la u y'o tɔnsigi kɛ waati dɔw la fo a yɛrɛ tun kɛra furukufuruku ye nin groupe ninnu ni Mali gouvernement cɛ hakili la réunion dɔw kun ka kɛ Rome fo an ka ministre de la réconciliation n'o ye Wage hakili la ale tun fununa a kow la kosɛbɛ donc hakila o CSP in cadre kɔnɔ tɔnsigi in de kɛra ANIFIFkaw fɛ yen kalo tile 20 fo ka se tile 21 ma u ye situation sécuritaire évaluée u y'a yira k'a fɔ nin groupe armé signataire minnu bɛ nin kɔnɔ donc u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna u ka k'u sen don accord lawaleyali ani minɛ minnu bɛ yen mun bɛ accord suit k'a lajɛ ni a bɛ ka lawaleya walima lawaleya k'olu b'u yɛrɛ minɛ a ko la fɔlɔ y'o o décision belebele de bɔra u ka nin kalo in tɔnsigi kɔnɔ n'o ye kalo tile 21 k'u b'u yɛrɛ minɛ a baara la barisa jalakili dɔw b'u bolo o jalakiliw u ɲɛsinnen no o jamana marabagaw ma o de k'a fɔ ko ŋaniya tɛ Mali gouvernement na ŋaniya min b'a yira k'a fɔ ko u b'a fɛ ka accord lawaleya u y'o o jalakili kɛ fɔlɔ kɛ filanan ye mun ye o ye k'a fɔ ko Mali gouvernement ko u tɛ kan ka foyi kɛ walasa lakanabaliya min bɛ région Menaka région Tɔnbutu
ani Gao region kono ko Mali kelen no ko I jɔyɔrɔ kelen u tɛ ka bouger walasa o lakana ka se ka segin jango maaw ka se ka segin u ka dugu la déplacer dɔ ka b'o la u y'o jalaki ta u y'a yira k'a fɔ k'olu tunu sen u bɛ to u ka yɛrɛminɛ kɔnɔ fo don min na ni médiation internationale n'o ɲɛmaaya bɛ Algérikaw fɛ yen u yɛrɛ ye lettre kɛ le 10 décembre ka ɲɛsin Algérie ministre des affaires étrangères ma ni olu mun ka jɔyɔrɔ ye k'a fɔ ka accord lawaleya diɲɛma olu ye diɲɛma ka garantie ye accord in kɔnɔ n'o ye médiation internationale olu ka chef de file Lamtan Lamamara hakilila u ye lettre ɲɛsin o ma k'a fɔ k'olu b'a ɲini ko tɔnsigi ka kɛ u ni Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ wa tɔnsigi a ka kɛ yɔrɔ la fan fila in si tɛ a yɛrɛ yɔrɔ min kɔnɔ n'o ye intérêt neutre donc u b'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ bolo ko olu ka fanga bɛ yɔrɔ minnu kan kosɛbɛ a tɛ kɛ Bamakɔ a ka jɛ a tɛ kɛ Mali fan si fɛ a ka kɛ dugu la dugu min ni a yirala k'a fɔ a dama walima min tɛ tɛmɛ fan fila si fɛ donc ko tɔnsigi in ka ko ye hakilila o laɲini belebele de bɔra u ka tɔnsigi in kɔnɔ kalo in tile 20 ni 21 o tɔnsigi min kɛra ANEFIKAW fɛ yen. Ayiwa mɔgɔ caman bɛ yɛrɛ ɲininka ko mun na u ye nin waati in yɛrɛ de kɛrɛnkɛrɛn ni ka sɔrɔ ka u yɛrɛ minɛ. O ɲininkali fana nafa ka bon barisa an bɛ bɔ kuma minnu fɔra an bɛ bɔ kɔnɔ an bɛna jateminɛli kɔnɔ sisan nin waati in na i b'a dɔn k'a fɔ ko ninnu tuguna ɲɔgɔn kɔ dɔɔni i n'a fɔ nin tile fila in na an bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ colonel Assimi Goïta a ye miirina dɔ ta document dɔ ta k'a fɔ décret dɔ ta ko ka comité de finalisation n'o ye ka accord constitution min bɛ sen na ka se ka a baaraw lawaleya kosɛbɛ donc bɛnkan minnu bɛ yen ni furugufurugu minnu bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ accord constitution ko in kan ko ka se k'o baaraw ta en charge hakilila o hakilinaw bɔra ka bin bɛɛ lajɛlen b'a dɔn accord in tɛ se ka waleya tant que accord min signera n'o ye accord d'Alger a tɛ se ka waleya tant que constitution in ma bamayɛlɛma donc ni constitution bamayɛlɛmali ko bɛ sen na pour que accord la waliyali o be groupe signataire u b'olu ni kan kosɛbɛ olu dun walasa u ka se k'u sago sɔrɔ accord la waliyali la fo mirina constitution yɔrɔ minnu kan ka yɛlɛma o ka se ka olu ka kumakanw ka se ka falakɔlɔ bi tigɛ ye pour que u ka kumakanw ka se ka lamɛn mirina minnu b'u la u ka se ka ta en compte constitution kura kɔnɔ jango accord ka se la ka lawaleya hakilila u ye tabali gosili mun kɛ nin a bɛ kɛ sababu ye u bɛ Mali yira diɲɛma la pression bɛ se ka bonya kosɛbɛ diɲɛma bɛ se ka pression kɛ Mali gouvernement kan o b'a to olu fana ni laɲini minnu b'u la u ka se ka ni ɲina n'a y'a sɔrɔ gouvernement b'a fɛ ka ɲina u kɔ kosɛbɛ walima u tunu ka kumaw ta barika la constitution in falenni kuma la a bɛ kɛ sababu ye u bɛ fanga sɔrɔ u bɛ se ka don o baaraw kɔnɔ jango laɲini mun b'u la k'u sɔrɔ o kɔni o ye ne ka jateminɛ ye a ko la ne bolo ne ma nin bɔli ni constitution falenni ko kuma mun bɛ sen na ne ma fila bɔ ɲɔgɔn na. Umaru Goïta. O ɲininkali min bɛ ne bolo o bɛ tali kɛ kosɛbɛ olu bɛ ka mankan kɛ an b'a ye k'a fɔ ko accord mise en place a fɛnni a sumalen don olu siɲɛkɔrɔ nka sisan an b'a ye k'a fɔ laɲini dɔw fana kɛra olu fɛ olu ma se ka bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o ye k'a fɔ u ka marifa bila o waleya in ni nin yalima o bɛ taa wa. Bon ni ye maa minnu ye accord in signé n'o ye cadre stratégie permanent ni u fana lamɛn u b'a yira k'a fɔ ko marifa bilali k'o tɛ olu nɔ ye barisa ko cadre min bɛ yen min kan ka kɛ sababu ye marifa ka bila o de ye DDR ye donc marifaw bilali o de ye DDR ka baara ye u b'a yira k'a fɔ k'olu ma ban marifa bila ma nka marifa kan ka bila condition minnu na ko o ma jalatigɛ walima o ma sigi sen kan kosɛbɛ walima ko ni bɛ marifa bila ko kuma fɔ i b'i tigɛ ɲɛsin o ma o de ma barisa olu bɛ wagati kɔnɔ kabiri accord sen k'u ma wulikajɔ kɛ marifa ta kɛlɛ sira kan ka ɲɛsin jamana ma donc marifa bilali marifa tali ko o wulikajɔ kan ka kɛ DDR mun ni a yɛrɛ ko fɔra accord kɔnɔ o wulikajɔ in kan ka kɛ o maaw fɛ barisa k'olu bannen tɛ u b'o de jaabi di maaw ma. DDR ye kulu ye mun kan ka marifa minɛ maa murutilenw la ka kɛlɛ hakilina b'u la justement ni ka n'u bila minɛn dɔ kɔnɔ justement o don waati dɔ la dun ka mɔgɔ dɔw tun taara DDR in a processus la. Justement i b'a dɔn DDR in bɛ maa caman b'a kɔnɔ groupe signataire olu ka maaw b'a kɔnɔ gouvernement u ka maaw b'a kɔnɔ donc
sari cadre mino we mama ya bulu no blat akorina ulu bebe dederi ngono nga application koni agelale no do ba foka foko amusa kantante musaka munu yare fana nga bwala itasro mali yare gouvernement fana bi madola obusi ka tegeja wala sa parce que ni projet do di dederi marfa temne dron ka tigi blaka kata so musaka reinsertion mu ba ko fe wode ka fe munu kanga doala walma ni marfa mne do ba feka do mali armée la olu be o be jala tigɛ togodi akila septembre kalo kile temene akun fura ko akila 20000 comme ça 20000 ex combattants voilà afura ko olu be inséré ibaro o be musaka de o be nyɛɲini donc o be de be accord mise en œuvre ni kono donc olu kelno ka jalakili min bi mali gouvernement kan o bebo o yoro ini konona na barsa pour que DDR ka ke o kayra ka fo mamunu marfa ne nu marfa be mnola ulumna bla yoro jume yala jamana fnen senaka teli o barawlawa jalakili koni fa abe fa fla be fe aywa ne jatemne ke watu temelona shogel kungo ko ka akore ka akolaje lajeliya la ka se ka laje ka fese alibi chu ko kurala mi ke sababu fana e bebse ki yere ya kono krengere ne yala bamal babse ka yere ya akona na chugo yalma mi se ka o fana kuma kani ni sina subaya li da nyo ngoro doni wa aywa ibaro lamsa kuma nunu koni hakilla Dr. Shogal ko kala maiga na kuma ale ka laɲini fana kunyori o de accord mise en œuvre intelligente de l'accord ko ka a lawaleyali kɛ hakilimaya kɔnɔ andu bɛ an bɛ nin ka san 2 sɔrɔ o kuma la a ma se ka kɛ o b'a yira k'a fɔ ko accord in bilali sen kan lamsa gɛlɛyaba de b'a a kɔnɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ maa dɔw b'a fɔ ko karata buguni ka fisa karatani ka fisa soda la ka fisa soda la ngolo ye akila a bɛ komi accord in b'o niveau de la maa minnu y'a tɛgɛnɔ bila la n'o ye mali gouvernement ye n'u kun sɔnna a waati la en 2015 k'i tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in na o waati y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ mali kan kosɛbɛ barisa kɛlɛw kɛra maa minnu ye kulu marifatigi ni olu kun ye sebaaya sɔrɔ mali gouvernement kan donc tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn in na ka kɛɲɛ ni o waatiw ye donc mali kun bɛ position gouvernement kun bɛ position de faiblesse la donc u y'a ye k'a fɔ olu ye fanga dɔɔni sɔrɔ sisan a ka ca ala fɛ waati la seba kun t'u ye nka ni se dɔɔni sɔrɔ la aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko dronin dɔw yɛrɛ sɔrɔ la kosa in na a fɔra ko l'armée monte en puissance o bɛɛ de o wulikajɔ in o kunnafoniw o lahala bɛɛ lajɛlen de b'a to wulikajɔ minnu kɛlen filɛ CSP maaw bolo ni o bɛ kɛ sigana min b'a yira olu la ko mali gouvernement t'a fɛ ka accord appliquer barisa ko mɔgɔ min b'a fɛ ka accord appliquer o tɛ kɛlɛkɛminɛw san o tɛ kɛlɛ farida olu a bɛ komi olu bɛ siran n'a y'a sɔrɔ mali t'a fɛ k'i labɛn kana ko in kɛlɛ kana kɛlɛ kɛ ni fanga ye ka se ka accord in yɛrɛ bila kɛrɛfɛ o de kosɔn u ye ninnu ye tɔnsigi min kɛ nin ye welewele ma da ye k'a ɲɛsin jɛma ma k'a yira k'a fɔ fari min dalen no mali gouvernement fɛ accord appliqueli fari tɛ donc hakili la an b'o niveau de la o ye alerte ye parce que n ye constitution ko kuma yɔrɔ fɔ mais acquisition minnu filɛ ka kɛ nin la montée en puissance de l'armée o bɛɛ sen bɛ nin wulikajɔ in na lamisa an y'a yira la k'a fɔ kuluba de don kulu marifatigiw olu fana kelen bɛ ka jɛkuluba de sigi u bɛ se k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ cogo min na walasa ka ɲinifɛnw ka se ka kɛ sɔrɔ fɛn dɔw bɔra u bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye fana ye wa donna nataw la ayi u ma bɔ k'u y'a ɲɔ k'u y'u yɛrɛ minɛ fɔlɔ u m'u retiré u y'a yira k'a fɔ k'u y'u yɛrɛ minɛ fɔlɔ barisa demande min b'u bolo o de ye tɔnsigi in ka se ka kɛ ko tant que tɔnsigi in ma kɛ médiation internationale ma nin tɔnsigi bila sen kan diɲɛ fan dɔ fɛ ko olu b'u yɛrɛ minɛ a ko la mais u m'a fɔ k'u bɔra accord la voilà donc u y'u yɛrɛ minɛ o tɛna kɛ kɔlɔlɔ ye bon accord min tɛ ka bila sen kan i y'i yɛrɛ minɛ o la i m'i yɛrɛ minɛ o la an hakili la o nafa kɔni a kuma ka ca kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ko a tɛ ka bila sen kan n'a tɛ ka bila sen kan ni dɔ y'a yɛrɛ minɛ a bɛ komi i ma fɛn kɛ dɛ an bɛ se ka bɔ nin ko kɔnɔ cogo di ɲininkali la accord de lecture min fɔra est-ce qu'il n'est pas temps que an ka ɲɛsin o yɔrɔ ma k'a bɛ kuma jan fɔra cogo min na relecture in ye gouvernement ka laɲini de gouvernement yɛrɛ de mali gouvernement de ye laɲini kɛ ko ka accord ko ka segin a kan ka kalan tuguni dɛ
n'a kalanna mirina minnu bɛ yɔrɔ minnu bɛ n'o tɛ se ka bila sen kan jɛ ka k'olu kɔ walima bɛn ka se ka sɔrɔ o kow la donc hakili la gouvernement y'o laɲini kɛ nka laɲini fana tɛna a tɛ ka se ka kɛ barisa accord yɛrɛ kɔnɔ a relecture a modification accord yɛrɛ y'o prévoir o ye n'a ŋaniya bɛ maa minnu na ka accord relecture kɛ i bɛ sɛbɛnni kɛ ka tɔw ladɔnniya bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔn a ma a ka kɛ donc dɔw y'a jira k'a fɔ ko n'i ye o boîte n'i sɔnna n'i y'o sira in fana ta o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye i bɛ taa sɔrɔ ni ye a dayɛlɛni walima a kalanni kura nin ko o baaraw dayɛlɛ i b'a ye k'a fɔ dɔw fana bɛ se ka na ni laɲini kuraw ye ka don accord kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye bɛnkan minnu fɔɲɔgɔnkɔ minnu yɛrɛ bɛ yen sisan a tɔ bɛ se ka juguya o senfɛ donc hakili la maaw kɔni sirannen don o yɔrɔ in ɲɛ kosɛbɛ a bɛ i n'a fɔ gouvernement yɛrɛ fɛlaba tɛ accord ko in ye ni juru n'a y'a sɔrɔ bolo jalen yɛrɛ tɛ a kan na diɲɛmaa fɛ. An bɛ se ka bɔ nin ko kɔnɔ cogo di Umaru? Lamisa an bɛ bɔ nin kɔnɔ cogo min o de ye k'a fɔ c'est-à-dire n'i y'i ka ko di diɲɛmaa ma diɲɛmaa b'i da don a la a ka kan bonne foi ka exprimer hakili la maa minnu ye accord signé a maa caman bɛ gouvernement kɔnɔ bi u caman bɛ CNT kɔnɔ u caman bɛ Mali cakɛyɔrɔw caman na donc o b'a jira k'a fɔ ko jalakili minnu bɛ ka kɛ gouvernement na a bɛɛ tɛ tiɲɛ ye a bɛɛ tɛ tiɲɛ ye yɔrɔ min o de ye o misaliw de dilen filɛ i ma nin donc o b'a jira k'a fɔ an bɛ se ka bɛn ko la Lamisa n'a ye diɲɛmaa dabɔ a la ni kulu fila in gouvernement mouvement signataire u ka sigi ka u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ŋaniya ɲumanya septembre la réunion mun ɲɔgɔnna kɛra hakili la n'o ɲɔgɔnnaw sera ka caya maa da kana don a la ni an ka bɛn a la an ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ hakili la accord bɛ accord tɛ malidenw bɛ se ka fura sɔrɔ u yɛrɛ ka bana la. Kuma kuncɛ kuma la k'i fo an b'a dɔn nɛnɛ fanga bɔlen don gileki min bi kana bi mada ni nin tɛ tunba ka paka ye a bɛ kɛ cogo di ne y'a sɔrɔ i ka grenadi dogo ayi fɛn de bɛ d'a ayiwa donc k'i fo o diyara n ye filɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye kosɛbɛ Umaru i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na min ye bi kɔni ye don min ni a ti baara an b'a fɔ maa minnu bɛ n'olu bɛ forobaca la olu caman kɔni tɛ bi baara o de kama maaw ma se ka don kibaru la ɲɛbaw o kɔni sɔrɔ bi an ka jamukan kɔnɔna na nka an b'u fo k'u waleɲuman dɔn radio partenaire minnu bɛ yen n'u b'an lamɛn sanga ani waati an b'u fo ni foli b'i bolo. Layosa an b'a lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo maa min bɛ k'u bɛ soli kan lamɛn an b'u bɛɛ fo an bɛ Babugu Dara fo ka Bamidaw an b'a fo Segu Basan Koni an b'a fo Yirimajɔkaw fɛ yen ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa ka awa Tafili Ture k'a fo ka waleɲuman dɔn an ma ɲinɛ i ka dɔn Batoma kɔ ka kanubaa bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan a kan bɛn waati wɛrɛ.